Kunnafoniya jɛlen ale bɛ bɔ Mali kunnafoni soba o de kɔnɔna la aw minnu b'aw sigi sanga a n'a ka wagati ni ka anw ka kunnafoniya ka ale makɔnɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma degun tɛnɛn fo ka se juma ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye mai kalo tile 8 ye san 2024 kunnafoni ale waati selen ye a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye kolonɛl Asimi Goyita kunu mai kalo tile 7 san 2024 an ka dolancila bakɔrɔ min bɛ yen nɔ ni diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen ale tɔgɔ fɔ ni o ye Seydou Keita ni bɛɛ ko ale ma ko Seydou Bile a ye a bisimila Seydou Bile min ni ale ye usine belebele ni ka o jɔ Sanakɔrɔbakaw olu fɛ yen nɔ Sanakɔrɔba ale bɛ Kati o lamini na ani an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔ ni jago koɲɛw olu ma ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la fɛn min ye an ka nin dolacilaba ye sa ni o ye Seydou Keita ni bɛɛ ko ale ma ko Seydou Bile a y'a yira k'a fɔ a kɔni ye nin usine jɔli ni ka a daminɛ kabini san 2021 o kɔnɔna la usine bɛna kɛ sababu ye ni ka fɛn caman ka o bayɛlɛma wa a sababuya bɛna bɔ fɛnɛ sifinaka bayirika caman olu bɛna ta baara la usine o kɔnɔna la ani an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ka kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛnen kɔfɛ sa a ye kuma kɔni ni ka o di kunnafonidila minnu tun bɛ yen nɔ a y'a yira k'a fɔ ko a ka foli belebele k'o bɛ taa ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw olu yɔrɔ la k'a sababuya kɛ u y'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka baara in ale sira fɛ o de sera kɛ sababu ye u ka baara yɛrɛ kɔni a sera a kuncɛmayɔrɔ o ma kolonɛl Asimi Goyita a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin nin dolancilaba in ale ma k'a sababuya kɛ hakilina min ta ni ka ɲɛsin a faso o ma a y'a ka wari ta ni kana don a ka faso la walasa ka se ka jamana o bɛ se ka yiriwa cogoya min na Seydou Keita a ka fɔla ko fɛn min ye usine ye don n'a nataw la hali a tɛ mɛn a baaraw olu kolomokariliw bɛna kɛ. An bɛ to an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale ka kunnafoniyaw olu kɔnɔna la hali sisan nɔ kabi a sigira fanga la don min na a y'a yira k'a fɔ ko a ka sara dɔ kɔni a bɛna o ta ni k'a don balo la k'a di dɛsɛbagatɔw ma maa minnu fana bɛ yen nɔ ni jiko dɛsɛ bɛ u la wari fan dɔ fana bɛ taa olu ka yɔrɔ la o de siratigɛ fɛ sa layidu timɛ sira fɛ an ka kolonɛl Asimi Goyita a kɔni ye fɛn min ye jibondo ni ka o di jalakɔrɔjikaw olu ma ale ni Sabalibugu dugukɔrɔ plateau maaw olu ma jibondo min ni a kɛra nisɔndiyaba ye a yɔrɔ maaw bolo k'a sababuya kɛ jiko gɛlɛya kɔni tun bɛ olu la hali u t'a dɔn u b'a fɔ cogoya min na. An ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni ka bolimafɛn kɔni donna karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ka mugujugu dalen kɔni o la min ni o y'u ka janya a kɛra mai kalo tile 6 san 2024 a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye kuri ye u kɔni ka bolimafɛn donni mugujugu na sa a pɛrɛnni kɛra sababu ye sa an ka finitigilakaw ni karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye marifa ni ka o ci ɲɔgɔn na marifa ci in senfɛ sa an ka finitigilaka damadama olu jogina wa fɛn min ye karogɛlɛn diinɛ tigilama dɔw fɛnɛ olu fɛnɛ jogina maa caman bɛ yen nɔ sigana taara ka olu sɛgɛrɛ an ka finitigilakaw kɔni ye olu minɛ ni ka u don bɛrɛ la. AYM maaw ye comité de crise dɔ ni ka o sigi sen kan k'a yira k'a fɔ ko maa ninnu kɔni ni o ye AYM maa dɔw ye k'olu kɔni minɛnen don ko ka u labila teliya la u ye bagabagalikan dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka jamana marabaaw sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko ni u kɔni ma maa ninnu kɔni ni ka u bila u bɛna taama belebele ni ka o boloda wa o kɔfɛ fɛnɛ tuguni fɛn min ye lakɔlidenw ka ɲɔgɔndan baara minnu ni olu bɛ sen na n'olu ka kan ka kɛ k'u bɛna olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka sen d'a kan. Ni jɔrɔ o banna jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo si jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la
ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka mina ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka mina fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka mina san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ Kuma et Frères Cargo Express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye Kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 Kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 Kuma et Frères Cargo Express ka i to Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minanci ko la cogoya min na. An bɛ taa ko kan kibaru la yanni an ka kunnafoniyaw datugu sa an bɛ taa Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ u ka kɛlɛkɛcɛw fɛn min ye tɛnɛn tɛmɛnen ye olu kɔni ye sanfɛ pankuru kɔni kɛ ka karogɛlɛn diinɛ tigilama caman ni ka olu bunte duguma k'a sababuya kɛ u kɔni taara bagan suɲɛ o de la Barikakaw olu fɛ yen nɔ Barika ale bɛ Yantega sigida la. Mauritanie ale tɛmɛnen kɔfɛ ani Gambie kana se Guinée Bissau ma fɛn min ye Senegal jamana ɲɛmaakura ye ni o ye Basiru Jɔmaye Faye ye ale kɔni bɛ a ka bɔɲɔgɔnyew la hali sisan nɔ farafinna worodugu yan fanfɛlaw la ni sen ta kɔni a kun bɛ Côte d'Ivoire ka jamana kɔnɔna o de kan kunu mɛ kalo tile 7 fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye ale kɔni ye a bisimilali kɔnɔna la u ka kuma falen sira fɛ a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni nana ni tɛgɛdiɲɔgɔnma min kɔni bɛ Côte d'Ivoire ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na ani u ka baara tɔ politiki sira fɛ ani baara tɔ minnu ni u b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka u da don olu bɛɛ lajɛlen na. Jamana ɲɛmaa kalafili min ni a kɛra Cadikaw olu fɛ yen nɔ mɛ kalo tile 6 tɛmɛnen san 2024 ko ale kalafili kunfɔlɔw kɔni olu bɛ na bɔ mɛ kalo tile 21 natɔ san 2024. Mali kunnafoni jabaran na jabaw an ye kunnafoni damadama min sɔrɔ bi ni ka da aw kelenkelenla bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ni hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoni na ni Ala ma an ka jɔnya joona aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw maa minnu bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ aw ka feerefɛnw olu ka lakodɔn jagokɛlaw ka taga se diɲɛ magobatigiw ma Mali kunnafoni bɛ yan nɔ aw de tɔgɔ la fɛn min ye numéro de téléphone o bɛna tɛmɛ an ka kunnafoni ale dugumala la n'a bɛ fɛ aw ka publicitéw olu ka kɛ aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.